Mɔgɔ minnu sɔgɔlen don an na minnu bɛ n'olu bɛ k'an lamɛn arajo kan minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye tubabukalo tile 23 min ye san 2023 an b'o fana kɔnɔna na desanburu kalo ale ye nin ye bi tilegan in na an ka maa welelen ma kɛnɛ sɔrɔ a bɛ faamu sabula kerecɛnnakaw olu bɛ labɛn na ale kun ɲɛna ko réunion bɛ ban ka bɛn nin ma nka an bɛ fɛ ka na kuma Noël de kan nafa min bɛ Noël la parce que ale fana ye seli ye an b'a bɛɛ kɛ an b'a bɛɛ la dɛ ni donso wula an bɛ yen ni kɔntɔrɔ ni sanɛ wula an b'a fɔ ko laïque de an b'o de sɛbɛn an ka constitution kɔnɔ an ye laïque ye dɛ hali ni dimɔgɔw farala ɲɔgɔn kan n'o ye ɲɔgɔn an bɛ taa an ye laïque ye dɛ tilegan in na an bɛna dɔ fɔ Noël fête kan kuma tɛ basigibaliya min b'an ka jamana kɔnɔ e bɛ sun de la i da jalen dɛ i ma jini ɲini ka min ni nɛnɛ in na ni nɛnɛ y'a dɔn k'i da bɛ ja ten k'a sɔrɔ a b'i sɛgɛn dɛ i bɛ to k'i da mugan an bɛ dɔ fɔ o kan n'an ye dɔ fɔ kerecɛnw ka Noël seli kan kunun ko sifinw ka ɲɔgɔn ye min kɛra an bɛna na dɔ fɔ o kan jamana yɛrɛ kɔnɔna na an na dɔ fɔ an n'an teri jamanaw n'a fɔ Sɔngo ka mɔgɔw ye n k'u pɛntira a mɛnna Macky Sall ɲɔgɔn politicien de bɛ yen wa a ye Sɔngo dribble o Karimwari taara a ka candidature da bi o ye dɔ bɔlen Sɔngo ka jama la ko in fɛrɛla politique de don koyi n tɛ se mɔgɔ de la min bɛ so la n bɛ n dulon o la dɔrɔn a banna an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an b'an ka karamɔgɔ fo n'o ye Maraka Samake ye ale bɛ cité UNICEF la yan a kuma man ca n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale de y'a fɔ ɲɛna ko n'i ka mɔgɔ fatura k'i k'i jija i ka kuranɛ kalan ka siɲɛ 100 n'o tɛ ne kuma deli k'o mɛn k'a b'o ja fu la kuranɛ jigitɔ siɲɛ 100 ti baatara ko ye dɛ nka ale b'o kɛ fisabilila ye tɛ dɔrɔmɛ ɲini maa fɛ a n'a ka denmisɛnw bɛ na u b'o k'i ye a b'i jigin yɔrɔ ye a bɛ mun kɛ ne yɛrɛ ne t'o tɔ fɔ a ye dɛ nka a kɔni tɛ publicité fɛ a tɛ kuma arajo la a tɛ taa yɔrɔ si a b'a ka so maraka don n'a bɛ ɲini na aw b'a na k'aw sigilen to yan aw ka kamera ninnu b'a bɛɛ sɔrɔ wa El Hadji Uwezu Kunta an b'a fana fo
ale fana bɛ falajɛ yan Ablaye Ɲagate malien do a bɛ Faransi denmisɛnnin do tiɲɛna hakilina ɲuman bɛ kamalen na n'a ye baabu kɛ bi sɔgɔmada in na fo ka waati jan bɔ a ye kuma caman fɔ ani ne hakilinaw bɛ taa ɲɔgɔn na an b'a fana fo Faransikaw fɛ ka sama fo Subayila Sise ka tɔn fondation mɔgɔw olu bɛ donbolokɛ la bi CICB la san o san olu b'o kɛ ekɔliden minnu mana kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn madaw ye denmisɛnnin kunda u bɛ donbolo kɛ o ye fondation in a ko bɛɛ lajɛlen bɛ a yɛrɛ furumuso bolo n'o ye madame Sise Asa Traoré ye n y'a dɔn k'a fɔ IRD ni EDR maaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔni na ye jagoya o ye ni Sumayila ko kɔni don n'u fara ɲɔgɔn kan Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kibaruyaw nasiraw la yan'an ka don kibaruyaw la aw kana ɲinɛ Senwave kɔ Senwave aw kana ɲinɛ ale kɔ fiyewu cogoya si la n'i bɛ kɔ kan i somɔgɔw bɛ Mali la yan i bɛ Canada i bɛ États-Unis i bɛ Angleterre i bɛ fan o fan e yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ hali n'anw ta ka ca sa e kɔni fana bɛ i tɛgɛlankolon ti bɔ i bɛ 10 euros sɔrɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ 10 euros sɔrɔ wa nin wagati in na u ka promotion de bɛ yen promotion in n'i yɛlɛla bɔlɔlɔ kan n'i ye fer ko ye i b'i ka wari ci ni fer ko lien ye o bɛ sɔn nɔgɔyaba bɔ a la ye i b'a ci k'a sɔrɔ i ma dɔrɔmɛ sara wa 10 euros o bɛ d'i ma fana anw ye nin livre in kuma fɔ aw ye Addis Abeba le serment ale livre in an y'a publicité kɛ kuma caman an ka bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ fɛ Alpha denmuso n'o ye madame Dramé Kayatu Konare a ye ministriya kɛ Bandaw ka wagati la ale de ni maaw farala ɲɔgɔn kan ka nin livre in sɛbɛn Misabugu nin kɔni nin ye OIA kunu f'a bi ye Alpha yɛrɛ tɛgɛnɔ b'a kɔnɔ maaba caman tɛgɛnɔ b'a kɔnɔ Modibo Keyita ye OIA discours fɔlɔ labɛn cogo di pour que Addis Abeba yɛrɛ sugandira ka kɛ a ye n'i kɔni b'a fɛ ka OIA dɔn nin livre in don nka ale ta anw fɛ yan ale bɛ sɔrɔ 15 ans bugu anw t'ale feere parce que librairie bɛ nin na puis jamana caman mɔgɔ ka bolofaraw b'a kɔnɔna na a tɛ se ka bɔ ten kɛlen don k'ale bila librairie la 15 ans bugu nka ni mɔgɔ min mago bɛ numéro la an bɛ tila k'o di mɔgɔw ma u ka se ka o sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ nin kɔni na o mana tɛmɛ an ka avocat fana ta bɛ yan Maître Cheikh Konare o kɔni b'anw bolo yan ka feere an yɛrɛ b'o feere o ye 10 000 ye 10 000 ni mɔgɔ min b'a fɛ k'o san i bɛ se ka na Jani na an b'o feere i ma ale ni colonel Assimi Goïta le soldat de la Renaissance o fana b'an fɛ yan o fana ye 10 000 ye donc nin livre ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ anw yɛrɛ bolo yan ni maa min b'a fɛ k'a san n'an nana kibaruyaw la Mali sɔrɔdasiw kunu u ye wulikajɔ wɛrɛw kɛ tuguni wulikajɔ minnu n'u yɛrɛ bɛ k'a kɛ fan bɛɛ ye sa parce que an ka frontière min ka jan n'an ka jamana frontière bɛɛ ye an ni jamana cɛ o ye Algérie de ye a kun f'a kun drone kɔni bɛ munumunu salo la ye alamisa su kɔni a ye gosili kɛ wa o gosili an bɛ se k'a fɔ o ye nɔbɔ a bɛ maaw ɲɛna ko faga ka kelen de sara maa caman sara dɛ tiɲɛni ba yɛrɛ de donna terrorisiw kun c'est vrai faga ka ye terroriste giriman ye ale ta bɛ fɔ parce que ale ni tɔw tɛ kelen ye nka a ka maa minnu bɛ n'u b'a fɔ ma k'a ka lieutenant u bɛɛ tora a ko la ye donc finitigiw ye wulikajɔ min kɛ u y'o ko to senna ka na munumunu fan bɛɛ fɛ a bɛ fɔ min ma ko parade aérienne ka pankurunw bɔ ka munumunu salo kɛ n'a ye Mali Burkina Niger u y'o de kɛ kunun surɔ k'u bɛna to o de la sabula u sɔmina k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na ko dɔw bɛ maa dɔw kɔnɔ ka ɲɛsin an ma sisan sunɔgɔ kɔni tɛ yen tuguni drone olu kɔni bɛ alerte maximum na fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka lakana k'ale sabati an y'a fɔ aw ɲɛna fana k'a fɔ ko an donna agilog
Agalok denmisɛnninw ye seli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kunu ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma sɔrɔdasi minnu fatira 2012 ba n'a ka mɔgɔw nka u ko k'u tɛna n'a dan o ma u yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa a ka kɛ belebele ye maa caman bɛ se ka ye min kɛnɛ kan tasibila in na kuma tɛ kabini waleya in kɛra somɔgɔ ka dɔgɔ mun sera ka t'i jɔ a ka den su kunna ka dugawu don k'a ye saraka bɔ ba fana ka o sigi sen kan o ma kɛ a ko la nin kɔni agɛlɔ kunu olu ye nin kɛ ŋaniya yira ye juma kun don yaasa ka fure ninnu ayatali kurusiw ni mun b'u bolo k'olu kalan n'u kun sera ka a warakata k'a se mali finitigi fɛn fɛn binna ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta o la ka dugawu don kɛ u bɛɛ ye o kun cɛ ka ɲi kosɛbɛ a kana da agɛlɔ dɔrɔn ma parce que min ye finitigiw ka ko ninnu ye a kuma ka ca kosɛbɛ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko bi ko min ye terorisiw ye u kɔni k'u bɛ labɛn na u bɛ labɛn min na u b'a fɛ ka baara minnu kɛ olu caman bɛ yen o bɛna tali kɛ ko ka mali frontière ni o ye mali kɛnɛkanfaw ni mali tawdenw ni fɛnw ko ka olu tigɛ ko pankuru kana don pankuru kana k'a fɔ mobili kana don mobili kana bɔ terorisiw de y'o bataki kɛ k'o bila bɔlɔlɔ o sanfɛ an b'a yira o la fana k'a fɔ ko min ye mali burkina niger olu ye wulikajɔba dɔ wɛrɛ fana kɛ nin kalo in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko mɔndoro kan nin ye ninjugawale mɔgɔw ka ko labɛnlen dɔ de ye fɔlɔ k'u b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kan caman ma yɔrɔ caman na mɔpti mara ni segu mara ale ni baɲangara mara kɔnɔna na k'u kɔni ka munumunu salo ka ca o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ nin waati labanw na duguladenw y'a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ u kun bɛ kɛ motow ale ni bolimafɛn mobiliw de kan ko sisan ko pick-up ko ka ca u bolo kosɛbɛ min ye u ka wulikajɔw ye u b'a fɛ ka baara cɛjugu caman kɛ yɔrɔ caman na kibaruyaw kɔni bɛ ka na duguladenw bɛ k'a di cogo min na u bɛ k'a di ten ko sabula u y'a ye k'a fɔ maa ninnu jama bɛ ka caya kosɛbɛ segu mɔpti ale ni baɲangara kɔnɔna na fo ka taa se dugumisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu bɛ san kɔnɔna na gitɔrɔndayanfanw fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ja tigɛlen don nin waati in na nka u ka wulikajɔba ninnu kɔni k'u b'a fɛ ka u ɲɛsin mali kanw de ma ka taa kanw yɛrɛ de atake a yɔrɔw la duguladenw ye kibaruya minnu sɔrɔ u bolo n'an y'olu dɔw sɔrɔ an yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔfɛ o y'o ye duwansakaw fɛ olu ko bi kɔni k'u b'a fɔ ko alihamudulilayi ko nka ko olu ka rezo k'o tigɛra rezo tigɛra nin ye a dɔgɔkun 2 ye nin ye telefɔni kɔni tɛ se ka don duwansa kɔnɔna na wa nin y'a dɔgɔkun 1 ye kuran tigɛlen don olu fana na kurantigɛ in kun ye ko taji tɛ yen ka kɛ u ka gurupu la gurupu taji k'o banna pewu mali burkina olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na araba tɛmɛnen bamaciwale kɛbaa minnu tun ye wulikajɔ kɛ mali ni burkina dancɛ la ko helikow ale ni avion ko olu wulila olu kama n'o y'a sɔrɔ u kun nana ka na bingali kɛ bani kɔnɔna na dinanguru k'u b'u kunda burkina kan burkina frontière la olu ka armée kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka fiɲɛ tigɛ u la yen maa minnu bɔr'o la n'olu ko k'u b'u kɔtɔrɔmabɔ ko ka segin ka na mali kɔnɔ o y'a sɔrɔ armée fana ka drone bɛ wulikajɔ la yen k'a dara wuli bonyana kosɛbɛ burkinabew ka télévision so la kunu surɔ u y'o jaw yira maaw la baara min kɛra jamana 2 in fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u y'a sɔrɔsiw tun ye fɔli kɛ ko surɔ fana k'u bɛ continuer a na kɛ u y'o de kɛ surɔ n'o ye parade aérienne ye ka jamana ninnu 3 in bɛɛ lajɛlen dancɛw k'u kɔlɔsi ɲɔgɔn fɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye frappe ninnu kɔni caman ye ko mali avion ani burkina taw olu de kolonsora ɲɔgɔn na ka nin baara ninnu kɛ fo ka taa se dugujɛda ma ko bamaci wale minnu tun b'a yɔrɔ la ni nujugawale kɛbaw u kɔni ka sigiyɔrɔw dɔgɔyara dugumana la fana min ye burkinabew ka VDBw ye olu fana sera ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka dan sigi ninnu ka ko la o fanfɛla la
maa minnu y'o sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burkinakaw fɛ yen maa minnu y'o sigiyɔrɔ kun bila ka Kidali dugu kɔnɔna bila pewu ko alamisa don ko gurupu wɛrɛw segira ka na tuguni k'olu yɛrɛ nana k'a fɔ guvɛnɛri ye ko a ka hakili to olu la sabula olu fana taa ni ka segin ninnu kɔnɔna na olu tun tɛ ka baara kɛ tuguni u taara ni balo min ye o balo bɛɛ banna olu tun bɛ dugu dawolo la armée kɔni y'u kɔlɔsi fo ka taa se nin waati ma sabula armée y'a dɔn k'a fɔ u bɛ yen a ka wulili o wulili a ma se u ma u y'a dɔn k'a fɔ ko baara kɛcogo ɲɛna u y'a yira fana k'a fɔ ko armée ye gosili o gosili kɛ k'o bɛɛ y'a sɔrɔ olu bɛ dugu dawolo la se tile kelen ma kɛ u ma kuma tɛ k'a fɔ ko k'u bolo minan tiɲɛ ko nka tiɲɛ na nin waati in na dunta de t'olu yɛrɛ bolo tuguni yan'u ka to dugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ten u ti ka balo sɔrɔ olu nana u dama kasi guvɛnɛri ye kunun ni o ye Elhaji Gamu ye ale fana ye maa bila ka taa u kunbɛn yaasa cogo min na u bɛ se cogo min na ka na joona minnu bɛ u bolo ka dɔ d'u ma u ka fara duguladenw kan Mali ni Alizeri ka bɛnbaliya ko yalama ko a ko tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye wa sabula Alizeri y'a ka ambassadeur wele Mali fana y'a ta wele k'u bɛɛ lajɛlen fila kɔni bɛ ka u ka ɲininkaliw kɛ fɔlɔ ko wa ko min ye nin ko in ye ko a bɛ se ka sɔn nɔgɔya yɔrɔnin kelen ko n'o y'a sɔrɔ ŋaniya wɛrɛ fosi tɛ Alizerikaw kɔnɔna na ka kɛ ni u ye waleya minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na n'o de ye ka Imam Mamu Diko ni Sema Maw ni terorisiw ni banbaanciwale kɛbaaw wele ka taa olu lamɛn u fɛ yen k'a sɔrɔ u ma foyi fɔ Mali gouvernement wa Mali gouvernement fana y'a yira u la k'a fɔ ko o waleya minnu kɛra ko o ma bɛn a ma ko n'o dɔrɔn don k'u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ko nka ko Mali maa minnu bɛ a fanga kunna nin waati in na olu tɛna sɔn min ma tuguni o de ye k'a fɔ ko Alizeri k'a fɔ a y'a kɛ tan k'u b'a kɛ ten k'o tile k'o banna pewu ko sabula olu ye kimɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ ka kɔn bin ye k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ Alizeri bolo a tɛna se ka ja a ye ka tɛmɛ malidenw kan malidenw yɛrɛ ka yiriwali ko ta nasira fɛ o de la maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu marafatigiw ye minnu tun bɛ bɛn hukumu kɔnɔna na n'u yɛrɛ mana ka kɛ terorisiw yɛrɛ ka laɲiniw senfɛ ko olu kɛlen don bi ko ka wulikajɔ dɔ fana boloda ko balo min bɛ bɔ Alizeri a n'an dafɛ jamanaw la olu bɛɛ lajɛlen kana se ka don Mali jamana kɔnɔ u ye communiqué kɛ ko u b'a yira k'a fɔ ko dugu minnu bɛ a la k'o ye Menaka ye Kidal Tombouctou Tawdeni ani Gao wa fana k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ko yaasa maa minnu bɛ bɔ nin jamana ninnu kɔnɔna na ka na n'o ye Mauritanie ye Niger ani Algérie olu kana se ka bɔ foyi ni doni foyi ye ka don anw ka dugu ninnu kɔnɔna na k'a ko nɔgɔnin fɛ ko min bɛ ka kɛ senna nin ye n'o ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ye su ani tile ni pankuruw ye ko mamada la n'u ka bulokisi minɛna sen sɔrɔ sabula Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi u ka munumununkɛ yɔrɔ a bɛ gɛlɛya u bolo su ani tile min ye pankuru ye o de b'u nɔfɛ ka yaala fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka ko Alizeri ko sabula min ye pankuru minnu pankuru ye gosili min kɛ Alizeri ka dancɛ la ko maa wɛrɛw su yɛrɛ finitigiw cɛla ye mun tɛ maa ninnu cɛla ye mun tɛ terorisiw dɔrɔn ye o kimɛliw ko olu kɔni tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ nin waati in na ko nka ko min ye jamana ɲɛmaaw ye n'o ye Mali jamana ɲɛmaaw ye olu ye min fɔ u ka bataki kɔnɔ u ka ambassadeur weleli la o de k'a yira k'a fɔ olu fana bɛna u miiri jagabɔ k'u hakili jagabɔ Alizeri ko a bɛna bila minɛn min kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na Marokukaw fɛ yen lajɛ belebele bɛ sen na lajɛ min ni u kɛlen don ka diɲɛ jamana caman wele a kɛnɛ kan yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ cogo min cɛncɛn fo ka jamanaw ni jamana minnu bɛ kɔgɔjidaw la yaasa subahana mansin ko siraba ko donibata ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na Ablaye Diop ale kɔni bɛ Mali ale tɔgɔ la yaasa ka se ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ɲɛmaaw y'ale bila ka taa Marokaw fɛ Marok yɛrɛ ka weleli la denmisɛnninw ka lajɛ min tun bɛ siran n'o ye états généraux ye jeunesse ye k'a baaraw kun cɛra kunun ko k'u ye laɲini 200 de kɛ baara mun daminɛna décembre kalo tile fɔlɔ ni états généraux ye ko kun cɛra nin kalo tile 22 Bamako sɛbɛn min n'u y'o di colonel Assimi Goïta ma ko sɛbɛn in kɔnɔna na ministère de la jeunesse et des sports construction citoyenne k'a y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw ye laɲini 256 de kɛ ko yaasa ko k'o yɛlɛma k'o kɛ ŋaniyaw ye ŋaniya minnu bɛna lafiya don denmisɛnninw ka baara kɛcogo la
ka kɛ ni jamana yɛrɛ yɛlɛmali n'a refondation ye ko wa fana ko min ye sifinw ye minnu bɛ n'olu ye maa faamuyalenw y'a kɔnɔna na k'olu ye hakilina kɛrɛnkɛrɛnw di hakilina kɛrɛnkɛrɛn minnu tɛ taa tubabukan fɔ lakolako ye o ye k'u bila jagarija kɛnɛ kan u ka se ka waleya dɔw timɛ ko yalama nin lajɛ min kɛlen filɛ nin ye o laɲiniw bɛɛ lajɛlen nana se ka labato wa président Assimi ko ale ye kuma ta a ko a ye sifinw lamɛn sifinw ye laɲini minnu kɛ ko a y'o faamu ko ale yɛrɛ de sen bɛ sifinw ka ko la ko o de la a y'a ɲini u fɛ kuma caman u k'u sen don jamana jɔko la yaasa jamana bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na cogo min ko yanni u ka ninnu bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan n'o y'u ka laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye ko ale yɛrɛ de y'a fɔ u ɲɛna ko ale yɛrɛ ye sifin ye ko n'ale dɛsɛra ko ye Mali sifin bɛɛ lajɛlen de dɛsɛlen ye k'a y'o min fɔ k'o kan k'a bila denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kun na i ka wulikajɔ n'i ka timinadiya ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa gouvernement bɛ baara minnu na olu ka se ka sɔrɔ Assimi Goïta y'a fɔ sifinw ye ko a b'a a layidukan ta k'a d'u ma ko min ye u ka niyɔrɔw ye u ka se ka baara kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko o tɛna na dɛsɛ ko wa k'u ye sɛbɛn mun fana d'a ma nin ye n'o y'u ka état généraux sɛbɛn ye ko n'o bɛna n'a to sifinw sen bɛna don jamana yiriwali ko ta nasira la seko ni dɔnko ta nasira fɛ min ye sɔrɔ yakubali ko ta nasira fɛ ani sigida lakana ko a y'o faamu ko o bɛna na se ka kɛ cogo min na ko o bɛna lajɛ laɲini ninnu ko yɛlɛma u bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ ko ye wa sifinw ka kaw u dɔw ye kibaruya di studio tamani maaw ma k'a yira k'a fɔ olu ka kibaruya di siraw fɛ ko nin hakilinaba minnu faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan nin k'a bɛ se ka sen sɔrɔ ni jamana ɲɛmaaw y'a kɛ u ka hakilina ye nin ye kibaruya belebelew ye an ye min sɔrɔ état généraux ale ko kibaruyaw kan kɛnɛdugukaw fɛ yen Shogel Kokala Mayiga ale tun bɛ yen kunun journée internationale de la migration o baaraw tun bɛ sen n'a ye tunkarankew olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke 4 tɔgɔla k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yen Shogel kɔni y'a ɲini u fɛ u k'u jija wa ko kɛnɛ kan min ye sikasokaw ye olu ye u ka lycée u ka université ko ani kɔ min b'u fɛ yen n'o ye loco ye o bɛ se ka lajɛ cogo min université Shogel y'a jira k'a fɔ ko o dayɛlɛli kan ka kɛ san wɛrɛ ko ni Ala ni Akira sɔnna a ma ko janvier kalo la tɛmɛdi maaw olu bɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye jɔnya ale kow kan jɔnya ko u kɔni taara commune min na n'o ye Jalan ye ani Tomora olu bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe mara la ko min ye baara in ye ko o ni ministère de la justice de bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa o ka projet min bɛ sen kan n'a bɛ f'o ma ko JUSPAX o de y'a bolo don tɛmɛdi kɔrɔ yaasa o ka se ka nin kɛ ko laɲini ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ jɔnya la an ka jamana kɔnɔ jɔnya min ni a bɛ kɛ denw ni somɔgɔw la ko o bɛ se cogo min na ka u ka hakɛw dɔn yaasa ka se ka tanga nin ko ninnu ma Reporters sans frontières Avocats sans frontières Canada k'o fana tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan kulukorokaw fɛ yen constitution kura o baaraw tun bɛ ka kalan bɛ ka kɛ olu fɛ yen tile 2 baara don minisiriso min bɛ premier ministre Nagakɔrɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen don réforme ma ale de ye kalansen sigi sen kan gouverneur n'o o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale ni kulukoro maa falen bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan k'a kɛ kun ye min ye maaw bɛ se cogo min na ka constitution kura in k'ale faamu yaasa ka se ka baara kɛ ni a ye kuma tɛ taabolo minnu bɛ yen n'olu bɛ yiriwali ni yɛrɛmarakafo ko fɔ ka taa fara kafo tɔw bɛɛ lajɛlen ma ale ni décentralisation hukumu kɔnɔna na ko baabu ye taliba kɛ o la kosɛbɛ kulukorokaw fɛ yen sefa wari 60,000 min ye korokaw ka tɔn min bɛ yen n'o ye association pour la promotion de la paix ye ale kɔni 60,000 de di merilakaw ma 60,000 in bakɔrɔninw b'a la wari b'a la ale ni da dumunifɛnw ko maa minnu bɔra Burkina n'u y'u sigiyɔrɔw bila k'o ka o di olu ma yaasa o bɛ se ka olu lahinɛ cogo min na min ye nin baara in ye u y'a jira k'a fɔ k'u b'a kɛ ko sabula maa minnu bɔra Burkina ka na ko sɛgɛn caman bɛ u kan yaasa cogo min na u fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ ɲɛgɛn tɔgɔla don ko ɲɛgɛn cɛ baara banna koyi ko ɲɛgɛn tɔgɔla don journée internationale des toilettes k'o ɲɛnɛmayara anw fɛ yan bon ma bɔ a kalama n ye kibaruya in ye ma bɔ a kalama
ni mi waati tɛ nin ye dɛ I b'a fɛ ka n furu fara Kiba n bɛna fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye Mali ɲɛmɔgɔw minnu bɛ jamana kunna sisan ko ka di maliyɛnw ye kojugu fɛn dɔw bɛ yen k'olu ye k'olu to yen n'i ko k'i bɛ journée mondiale des toilettes kɛ Mali kɔnɔ e taara an ka ekɔliso ɲɛgɛnw la e taara an ka baarakɛyɔrɔ ɲɛgɛnw lajɛ e taara an ka sigida ɲɛgɛnw lajɛ fɔlɔ wa baarakɛyɔrɔ belebeleba joli bɛ Mali kɔnɔ bi ekɔliso mɔgɔw n'u bɛ so mun kɛrɛfɛ u bɛ taa misiw bɛ taa ɲɛgɛn na yen de a ɲɛgɛn si ekɔliso ka dɔgɔ Bamakɔ kɔnɔ na ɲɛgɛn bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min e dabali de banna quoi Journée internationale des toilettes ɲɛgɛn tɔgɔla don nin ye donba ye dɛ ne ma bɔ nin kɛnɛ ma n'o tɛ ne tun bɛ taa kuma ta nin kɛnɛ ka jagoya la k'a f'u ɲɛna aw tun man ka na aw sigi tubabukan fɔla yan yɛrɛ aw filɛ kin min yɛrɛ la dɛ aw ye t'o kin ekɔliso la a ka denmisɛnninw ɲininka u ka ɲɛgɛn bɛ cogo di toilette publique minnu bɛ yɔrɔ la k'olu lajɛ u ka taa dɔgɔtɔrɔsow la est-ce que ni CICB tɛ bi yɔrɔba bɛ Mali la mɔgɔ bɛ se ka don yɔrɔ min ɲɛgɛn kɔnɔ cɛ wari bɛ don jamana in kɔnɔ an bɛ degun min na an man ka ninnu sugu kɛ o hali ni nin fɔra an man ka girin nin nɔfɛ parce que dɔwɛrɛ tɛ o ni kɔni ye san wari tɔ b'an bolo an b'a dun nin y'o dɔrɔn de mais n bɛna tubabukan lamɛn fɔlɔ parce que a bɛ an ka brève la ko a journée célébrera Mali yɛrɛ fana kɔnɔ ko ɲɛmɔgɔ dɔw tun b'a kɛnɛ kan u ye kuma dɔw fɔ an b'olu kumaw lamɛn an bɛ s'u ma fana an b'u ɲininka journée in kɛra cogo di kun jumɛn na nin nana est ce que aw b'a kalama ko ɲɛgɛnw ma ɲi yɔrɔ si ya ekɔliso an ka ekɔliso ɲɛgɛnw ma ɲi misiri ɲɛgɛnw tɛ sɔn n'i taara yɔrɔba o yɔrɔba la f'i bɛ teliya ka na i ka so de et puis hali an ka so fana ɲɛgɛn bɛɛ tɛ sɔn yɛn gardien ka ɲɛgɛn ninnu u ma ɲi dɛ i bɛ taa sɔrɔ patron ka tile b'a bolo a ka ɲɛgɛn tile b'a bolo o kɔni o ka ɲi ou bien ministère ninnu na olu yɔrɔw kɔni o tɛ se ka fɛn fɔ la nka an tɔw d'abord yɛrɛ yelen n ka tɛ courant ma dɛ fiɲɛ don yɔrɔ yɛrɛ ɲɛgɛnw na fɔlɔ yɛrɛ o de ye problème ye mais n t'a dɔn n'u ye nin bɛɛ fɔ a kɛnɛ kan quoi a yɛrɛ n ka information tɔ yɛrɛ bɛ goya n bolo journée des toilettes Maru ye ne fa dɛ ale ye nin sɛbɛn ka di ne ma ayiwa an sera Noël de ma Noël ale ye siri ye chrétiens u bɛ k'a labɛn Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u seko ani u damayira la bon ani bi tun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale tun kan ka na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna ka bɔ Kalabankɔrɔ église la nka k'u bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ hali bi sabula ɲinan ta ye ko fo k'u ka dɛmɛ don u ka yɔrɔ minnu yɔrɔ ka jan yan na u ka dɛmɛ don olu ma nka ko Noël ɲinanama pasteur Thomas Dao n'ale église évangélique protestant minnu bɛ Yoroso studio tamani mɔgɔw ye ale ɲininka Kucala mara la a ko Noël seli k'a ni seli tɔ bɛɛ ye kelen ye ko nka ko dafara min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko Jésus ko ka bangeni ko o ɲɛnamali don a ko n'i ye ɲɛnajɛ in ta k'a lajɛ kerecɛnnakaw fɛ yen k'a bɛ ala ko yɛrɛ de kofɔ kosɛbɛ min ye pasteur ye a ko a bɛ to fana u bɛ tɔgɔdaw kɛ tɔgɔda minnu b'a to min ye mɛlɛkɛw ye olu bɛ tɔgɔ minnu di u bɛ se ka olu da maaw la cogo min ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kerecɛnnakaw fɛ ko ni maa min tɔgɔ min k'a tɔgɔ ye ko Emmanuel k'o kɔrɔ ko ala b'an cɛ ma o n'a ɲɔgɔnna caman k'olu sɔrɔla Noël de fɛ min ye Noël fête ɲinanama ye studio tamani mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ u ko chrétien diinɛ maa caman y'a jira k'a fɔ ko ɲinan ta in k'a ni basigibaliya ko a n'o bɛ ka don ɲɔgɔn na nka o bɛɛ n'a ta u bɛ k'a labɛn u seko damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa ɲɛnajɛ in bɛ se ka diya cogo min n'i y'a mɛn Noël o ye réveillon ye ka si ɲɛna ka dugawu kɛ fo ka taa se fajiri ma olu ka baaraw bɛ kɛ o cogoya la
ka ko ɲinanta min ye Noël ye couvre-feu ko bɛ senna Tɔnbɔkutukaw fɛ yen Tɔnbɔkutukaw olu ka église ɲɛmaa dɔ n'o ye Mohamed Infa Yatara ye a ko Tɔnbɔkutu sen k'olu bɛna n'u ka réveillon daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa ban kanɲɛ 21 20h 21h ko yaasa a ka se ka ban ka bɛn 0h ma ko sabula couvre-feu bɛ daminɛ o la ko wa fana ko olu b'a ɲini u ka chrétien diinɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ Tɔnbɔkutu marabolo la u ka nin bila u kun na nka fana ko min ye baara yɛrɛ ye ko yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ ko 20h ni 21h ka taa se 0h ma ko o ye couvre-feu daminɛ waatiw ye ko nka k'olu yɛrɛ ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko sen na u bɛna u ka réveillon Noël fête u bɛna n'a kɛcogo yɛlɛma k'a bɛ daminɛ Lazara ka taa ban fitirimagɛn Tɔnbɔkutukaw ko k'olu ta bɛna kɛ ten Pasteur Thomas Tesoge ni ale bɛ banka se studio tamani mɔgɔw y'ale fana ɲininka a ko Noël ko fête dumanba ko dumuni bi kɛ denmisɛnninw bi ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ t'i bila i tɔ la ko wa ko seli min don k'a ka b'u bolo ni seli bɛɛ ye ko wa ko nin sen ta ko tiɲɛ ka fɔ k'u bɛna n'a kɛ ɲɛnajɛ in kɛ degunba kɔnɔna na ko mɛ ko ni maa min bɛ Ala dɔn ko Ala ka ko man gɛlɛ Ala ko ni fɛn min bɛ waati min k'a kɛ ka kɛ ni o ye k'o la u bɛna na seli yaasa bɛn ni kelenya u ka segin Mali kɔnɔna na u bɛna na Ala deli yaasa cɛfɔ ni kanbɛn u ka don Mali kɔnɔna na wa Pasteur Tesoge y'a yira fana k'a fɔ ko olu yɛrɛ y'a ɲini église ɲɛmaa bɛɛ fɛ maa bɛ yen u ka bɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ min ye Noël fête ye u k'a ɲɛnamaya fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka dugawu kɛ Mali ale ka bɛn ni kelenya u ka sabati fan bɛɛ lajɛlen na ko wa ko n'Ala sɔnna ma fana ko olu yɛrɛ bɛna u ka fête kɛ bɛn ani kelenya o hukumu kɔnɔna na nin ye kibaruyaw ye an ye mun sɔrɔ studio tamani maaw bolo olu ye ɲininkali kɛ yɔrɔ caman na maa minnu bɛ fɛ ka ɲina Noël kɛ bon ne kɔni bɛ Noël kɛ sa o san dɛ an bɛ taa tanti Jeanne fɛ Bari Labugu non depuis an tɛ Noël dɔn fo an ye Noël dɔn an bɛ taa ye dɛ n'a ye ɲini n'an m'an ye dɔrɔn bɛ yen lundi yɛrɛ fɛn tɛ ou bien c'est chômé ministre m'a chômé non lundi cɛ an bɛ tile dɛ n'olu ta banna ni mɔgɔ wɛrɛw ta bɛ an bɛ taa fana nous sommes laïcs ni sunkalo sera an bɛ sun an bɛ seli an bɛ taa misiri la an bɛ jɔjan seli kɛ an bɛ taa seli kɛnɛ fana na laya mana se an bɛ laya faga paki mana se an bɛ paki kɛ o de ye laïque ye o bɛɛ k'i ta kɛ maa si kana se mɔgɔ ma n'an sera Ala fɛ yen don min ale b'a ka kiiri tigɛ sinali minnu ko k'u sen tɛ ko la n'u ye donsokɔni gosi an bɛ taa dɛ maliyɛnw tɛ de e bɛ fɛ cogo di mɔgɔw ka wari ka di e ko k'e tɛ t'olu ka ɲɛnajɛ i bɛ taa dɛ i bɛ taa de fo an ka nin fɔ mɔgɔw k'a faamuya n'a fɔra ko jamana ye laïque ye o kɔrɔ tɛ ko e k'i sen don a bɛɛ la mais kanu u bali k'u ka ɲɛnajɛ kɛ jamana yɛrɛ ko ten de bɛɛ k'a ta kɛ anw si tɛ Ala ye a tɛ seli o a bɛ seli o o b'a ni Ala de cɛ dɔ tɛ seli a bɛ min ɲɛ e t'o ɲɛ e tugulen don a la kɔli karisa seli a dun bɛ se ka min ɲɛ adamadenya la sigi la i bɛ taa sɔrɔ u b'a fɔ ko wɛ ni dulɔ min tɛ cɛ in ka foyi tɛ se mɔgɔ ma a bɔtɔ dugu la a bɛna dugu kɔnɔ a bɛna denmisɛnnin bɛɛ sama nin na ni nin bɛ a bɛ kɛ a bɛ don bɛɛ fɛ yen mais vraiment a ka dulɔ min ko a y'o to a ni Ala cɛ n'a y'o to a ni Ala cɛ ou bien vraiment sori kɔni filɛ nin ye 31 t'a bolo tulonkɛ la dɛ n tɛ kari kɔnɔ n'i ye ci o ci fɔ a b'o bɛɛ kɛ nka ni 31 sera bon a y'o fana to a fana ye parce que o de ka d'a fana ye donc n'a n'aw bɛ bɛn sigi la ka ban ko 31 don mana se a y'a to a k'a ka wusanba kɛ i b'a sɔrɔ o bɛnnen don ale ma o y'a ka ko faamuya cogo ye e b'a dɔn ko diɲɛ so sigi man gɛlɛn mɔgɔ de b'a gɛlɛya u yɛrɛ ma parce que e ko sisan e ye silamɛ ye e bɛ arasulu de kɔ e dalen don Ala de la i taara hiji la i bɛ sun i bɛ seli i bɛ jaga bɔ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais ne min bɛ e kɛrɛfɛ ne ko ne tɛ nin si la mais n to yen parce que e ma ne da ne m'e da mais mɔgɔw t'o de faamu wa aw ka mɔgɔ ninnu u filɛ u wulilen filɛ ka ko la nin ye tuguni nin ye bon fɛn dɔw fana bɛ yen fana an b'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ ka misiri kɛrɛfɛ fana tɛ baara jɔyɔrɔ ye o fana cɛ man ɲi ou bien tuma min na
nunu b'a la k'u bɛna t'u ka Noël fête kɛ e bɛ taa k'e bɛ taa ka carré kɔnɔ k'e bɛ taa wajulu kɛ 31 don o fana ye provocation ye o fana cɛ man ɲi fɛn caman bɛ an yɛrɛ de b'u gɛlɛya e t'a don olu tɛ bɔ ka opposer mais olu t'a don e b'a fɔ ko fo e k'a jira k'a fɔ ko non k'e ye silamɛ non silamɛ ye dusukun de ye Ala mago bɛ mɔgɔw dusukun de la sinon i bɛ bɔ ka seli ni fɛn mun kɛ o si tɛ hali bɛ min fɔ i da la o tɛ n'a t'i dusukun na dɔrɔn i bɛ k'a kɛ ne kɔni bɛ Noël fête kɛ dɛ taa tanti Zanu fɛ yen cɛ n taa n kɔkɔ ye bien ne ta dumuni ma yɔrɔ de ni dumuni tɛ ne tɛ taa dɛ kɔkan kibaruyaw la Benenkaw k'u b'a fɛ u ni Niger ka segin ɲɔgɔn ma ko kabi Niger ale jamanakuntigi kɔni y'i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taga Fort fɛ yen ni Fort ko a ma ko Togo kɔnɔna n'a kɔnɔminɛn bɛɛ y'a ta ye ko Port y'a ta ye Patrice Talon siranna a ko ninnu bɛna don anw n'an dayirimɛ cɛ tile fila in na a bɛ ka jigin CEDEAO kan don o don hali sura u ka télé la a bɛ ka jigin CEDEAO kan Patrice Talon e bɛna anw sɔrɔ Bamakɔ yan sa Asimi tɛ taa maa fɛ yen ko maa de bɛna anw sɔrɔ yan e bɛna anw sɔrɔ yan n'Ala sɔnna ma an kɔni b'an fɛla fɔ bɛɛ ye wa hali an ka nin baara in fana filɛ nin ye e ko ko dɔ de ko ka d'e ye e b'o de ka ko la mais a dɛmɛ i ka a sankɔrɔta anw ta min ye nkalon an ka nkalon to yen i ta dɛmɛba nin a fɔ ka ɲɛ a banna mais n'anw bɛ ka mun fɔ n'o man di ye vraiment an fana to an fana k'an ta in fɔ parce que o de fɔra an tɛna mɔgɔ nɛni depuis Ala k'an da an tɛ mɔgɔ nɛni an b'an fɛla n'an hakilina fɔ an fana adamaden an bɛ fili fana an bɛ ji min an bɛ fili mɔgɔ bɛ ji min i bɛ fili n'an welela k'an sɛn tɛ mɔgɔ ma ne wele k'a fɔ ko olu bɛɛ tɛ fɛn u m'u ka papier ci yan mɔgɔ caman bɛ weleli kɛ k'a fɔ nin kɛra nin ma bɛn an b'a fɔ bon nin de don anw ye ɲininkali ni ɲɛɲiniw kɛ an ye min sɔrɔ o de tun ye nin ye mais aw ta filɛ nin ye c'est pour que chaque fois n b'a fɔ aw ɲɛna a ye taa tigiw ɲininka o ko cogo di fan fila de don dɔrɔn a ye fan fila bɛɛ ɲininka mais o bɛɛ kɔfɛ n'i ko k'i tɛ fɛ k'a ɲɛ bɔn an fana b'an firifiri dɛ parce que hali ni ye sɛ da k'a kan tigɛ an cɛ hali ni sori ka 31 sɛ in de don a b'a firifiri fɔlɔ yanni a ka don barama kɔnɔ dɛ nka cɛ ni faali ma kɛ naji tɛ tobi koyi sinon misi tɛ k'u bɔgɔsi ka barama kɔnɔ Patrice Talon ale kɔni e kɛtɔ ka Benin e kɛtɔ ka Niger sɔrɔ nka cɛ n ko ninnu ko k'u bɛ dɔn ni Niger ma Niger banna la Benin ko k'a bɛ dɔn kɛ Niger ye ka don empoisonné san b'a sɔrɔ saya bɛ ka caya Niger ma sɔn a la CEDEAO ani Niger yɛrɛ bɛ kuma na u ka transition kuntala kan Niger ko k'a daminɛ kalo 15 ka taa se kalo 18 ma CEDEAO mɔgɔw kɔni bɛ ka bataki ci u ma fɔlɔ yan'u ka délégation ka se yen min ye général Tchani ye ale yɛrɛ kan k'a ka mɔgɔ dɔw bila ka na yan u n'an ka CNT mɔgɔw bɛna na kuma ni premier ministre bɛna na kuma u bɛna dɔw fana dɔw mɔgɔ mafalen dɔw fana bɛna na bila olu ni Diop ka taa se Sadio ninnu ma olu ninnu bɛɛ bɛna ani je le répète ninnu bɛɛ pour que k'u bilasira yanni CEDEAO ka se u ma o délégation olu kan ka wuli ka se an ma yan pour que ka se ka baara kɛ ni an ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yan en matière de négociation u ka se k'u jeniyɔrɔ fi k'u ka jamana k'a ka hakɛw dafa dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO kɔni tun y'a kuma fɔ k'a fɔ ko u bɛna mɔgɔ bila ka na anw yɛrɛ fɛ yan u bɛ mɔgɔ bila ka taa Burkina mɔgɔ bɛ bila ka taga kɔgɔjitigi fana fɛ yen ale bɛna ka sɔrɔsiw kari walayi n ko nin cɛ bɛ Wusa Mayɛl la don i b'a fɔ film tourné la don o don a bɛ western dɔ tourné ka mobili baw tugu a kɔ dɔrɔn ka fɛnw kɛ paradis non mais i b'a dɔn ne bɛ fɛ u k'a récupérer ça parce que a diyara a yɛrɛ ye sisan dɛ maa si fantan jogotigi jogo ye sori a kana jigin cɛ la a tun t'a ɲɛdɔn de a tun t'a ɲɛdɔn fanga man ɲi Senegalikaw fɛ yen min ye Karim Wade ye ne ale yɛrɛ bɛ tunga la nin waati in na ka kɛ n'u ka kalata nata ye ko a taara a ka sɛbɛn da n'o y'a ka kanbɔ sɛbɛn ye n'a bɛ fɔ o ma ko dossier de candidature
ko kunu sura Karim Wade ale ka mandataire ni o ye Maguette Sy ye a ko k'a nisɔndiyalen don k'ale bɔra sisan ka taa Karim a balimakɛ n'o ye Karim Meïssa Wade ye ka to ka dossier de candidature da conseil constitutionnel la. Karim Wade yɛrɛ ko a nisɔndiyalenba b'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'a ka dossier de candidature kalata nata in na n'o kan ka kɛ Sénégalikaw fɛ yen février kalo tile 25 k'a ka dossier de candidature ko conseil constitutionnel sɔnna a la. A ko nin ye ɲɛ kelen ye ka taa ɲɛfɛ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ ko yaasa Sénégal bɛ se ka lafiya cogo min a y'o sɛbɛn bɔlɔlɔ kan a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko a ka compte X n'o ye Twitter kɔrɔ ye. Karim Wade ka candidature in a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen i b'a dɔn olu fɛ i bɛ parrainage de ɲini député 13 walima i bɛ conseil fana ɲini Sonko m'o de sɔrɔ fɔlɔ. Macky ma ɲi koyi. Macky ye Sonko to a ka jama bɔ fo ka tila ka Sonko ka jama tilan ni Karim Wade ni Idrissa Seck ni tɔ ninnu ani Khalifa Sall ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ candidat ye. Ni olu bɔ cɛ ka hokɛlaw la a tɔ b'a dɛn. Entre temps a y'a minɛ k'a bila kaso la. U ye dossier lajɛ ni min ye o ye k'a fɔ a tɛ se ka kɛ candidat ye. Mais a yɛrɛ fana ka tɔn kɔnɔna na a ye mɔgɔw sɔrɔ minnu ye parrainage ɲini. Mais problème ye mun ye parrainage bɛ di mɔgɔ de tɔgɔ la. A tɛ se i b'a ta titre i yɛrɛ de tɔgɔ la. Donc cɛ bloqué de filɛ nin ye. A bɛ se ka kɛ candidat ye nka candidat bɛ taa sira mun fɛ o ma dafa a bolo. Wa ale ka jama fanba tun bɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu fɛ n'olu kun kumunen don k'a fɔ k'u tɛ se ka kɛ candidat ye olu bɛɛ kelen filɛ candidat ye nin ye. Cɛ ka kɛku dɛ. Walayi Macky Sall ye politicien kɔgɔlenba de ye. A ye cɛ petini mago sa. A y'a mago sa. Parce que hali bi ni Sonko ko mɔgɔ ka bɔ mɔgɔw tɛ bɔ o. Tɔw ye candidat ye ka ban olu ka dossier bɛna na déposer donc olu la politique ma ɲi quoi. Fɛn fɛn tun b'ale kunna ja n'anw ta ɲɔgɔnna tun bɛ se ka kɛ sisan b'a sɔrɔ a dɔ yɛlɛmana hali o yɛrɛ la yɛ souvent a bɛ k'i ɲɛna ko dɔ y'i ta ye mais a bɛ taa sira dɔ ta i bɛ sɛgɛn a la dɛ. Ko état généraux de l'éducation yɛrɛ papier bɛ min fana ye état généraux wɛrɛ ye tuguni. État généraux ninnu f'u k'o jateminɛ voilà. Ministère de l'éducation k'a bɛ labɛn na ko ka état généraux de l'éducation sigi sen kan. An ye min fɔ denmisɛnninw ta la o ɲɔgɔnna de don. Sisan mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ kalama kana taa tubabukan kalan tuguni. O ye temps perdu de ye. A ye lycéw sigi sen kan lycée minnu na sɛnɛkɛlaw bɛ taa yen kalan yen mɔnikɛlaw bɛ kalan yen menuisiers bɛ kalan yen kunkuafɛlaw bɛ kalan yen musow bɛ fɛn min da u bolo la a tɔgɔ yɛrɛ ye di jabi olu tobili hali tobili cɛw ka ninnu de sigi sen kan an ka baara kɛ ka se ka jamana in bɔ nɔgɔ la san wɛrɛ 2024 an b'a fɔ gouvernement ɲɛna depuis sisan u ka dɔ bɔ tubabukan ba fɔ la dɛ u k'a kɛ baara ye i sigira k'i ye ministère de tan ye i jija i ka waleyaw kɛ min b'a to mɔgɔw b'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o baara i bɛ k'o kɛ ka na ministère sigi ministère papier dunyɔrɔ na a wari dunyɔrɔ ka caya conseiller k'u sigi k'a DG yan ka tila k'o tɔnin bila ka taga région na k'o bɛ taa se togodala mɔgɔw ma kuma o kuma o b'a sɔrɔ fosi t'a wagane kɔnɔ. N bɛ misali kelen pe dɔrɔn da aw ma mɔgɔ minnu bɛ sigi n'u ye projet sigi sa ko agriculture projet minnu bɛ sigi a projet kunna k'olu kan k'a baara kɛ n'u nana ko wa k'u nana Mali dɛmɛ de a y'a lamɛn dɛ olu de bɛna sababu ko wa k'o na 4 milliards ou bien on a 2 milliards u bɛ so ta projet ye san 3 ye n'u ye so ta u tɛ so foyi ta min bɛ jigin 60 60 ou bien miliyɔn 1 jukɔrɔ fɔlɔ o ye projet chef ye ale bɛ taa loger o la san 3 kɔnɔna na u b'o so ta
olu ka bureau tɛ kelen ye olu ka mobile tɛ kelen ye olu bɛna ordinateur min ta olu tɛ kelen ye u bɛ tila ka mɔgɔ ta ka bɔ Bamakɔ yan sa ni projet kan ka taa exécuter Sikaso u bɛ t'o ɲɔgɔnna kelen sigi yen fana tuguni o chef de au point focal bɛ ɲini o wari bɛ taa se fantanw ma kuma jumɛn ni ye mun système ye ko aw nana ka na mɔgɔw dɛmɛ k'aw fɛ olu ka développer o la n y'a fɔ denmisɛnninw ye a ye bɔ tubabukan fɔ états généraux ni recommandation ni fɛn ninnu na a fɔ président ye monsieur le président anw ye kunkanfɛlaw de ye kunkanfɛ machine dɔ ɲini ka d'a ma an fana bɛ mɔgɔ 5 bolo don baara la yanni san wɛrɛ cɛ monsieur le président anw bɛ jabida de kɛ an sɛgɛnna an bɛ carré kɔnɔ an bɛ sigi yelen de kɔrɔ kuma dɔ la an bɛ munumunu de ni jogaramaw ka kuran faga an bɛ taa marakaw ka kuran kɔrɔ vraiment yɔrɔ dɔw dilan ka da anw ma an musojɛkulu an ka se k'an sigi an k'an ka baara kɛ an bɛ nafɛn feere de kɛ denmisɛnninw tun kan ka nin de fɔ président ɲɛna olu yɛrɛ ka recommandation dɔrɔn lajɛ 256 recommandation o bɛ ɲɛnabɔ cogo di et puis hali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana autorités yɛrɛ fana kan ka dɔn k'a fɔ jamana tun bɛ ka taa cogo kɔrɔ min na a tɛ se ka ɲɛ tuguni k'an ka dafɛmɔgɔw lajɛ sa n'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ i bɛ taga ɲɛ baaraw de sigi sen kan denmisɛnninw bɛɛ kɛlen ka bila u kunna n'i ma taa bureau kɔnɔ in dun tɛ se ka mɔgɔ si kɛ fosi ye mɔgɔ min bɛ baara la bureau kɔnɔ Mali la a ka dɔgɔ de ji b'anw fɛ yan kuran b'an fɛ yan tile b'an fɛ yan nin bɛɛ bɛ ka an gosi a bɛ taa an tɛ foyi sɔrɔ o projet fana n'o sigira 2 milliards tɛ yan u b'a bɛɛ don fonctionnement na k'a ban maintenant n'a fɔra sisan k'u kun kan ka taa musow de dɛmɛ kɔɔri tɔmɔ na ou bien kɔɔri kolo bayɛlɛmali la u bɛ taa machine kɔrɔnin dɔ san ka di parce que projet ɲɛmɔgɔ pour que ale ka taga f'a ka fɔ ko ni projet ban wagati sera ou bien n'u kan ka 3 mois évaluation min kɛ ou bien san 3 o bɛ na u b'a fɔ ko ouais machine sanna a mɛnna ye kɔlɔsi machine a y'a san k'a sɔrɔ machine kɔrɔ don mais e tile kelen ma bɔ Bamakɔ ka taa lajɛ a kura sigilen mɔgɔw bɛ taa ɲɛ cogo di nin na fɛn bɛɛ bɛ sigi wari bɛ sɔrɔ a la cogo min an k'a dun mais foyi tɛ kɛ ka siniɲɛsigi kɛ min bɛ mɔgɔw nafa o de la n'a bɛ denmisɛnninw bɛ kalan kɛ sisan a ye lycée professionnel sigi a ka lycée technique sigi minnu bɛ yen n'olu ye technologie kalan fɛn ninnu taa Malitel da la ni mɔgɔ 100 bɛ baara kɛ mɔgɔ 60 tɛ tubabukan mɛn mais n'i bɔra ni hali ka iPhone 160 ye ka na u b'a dayɛlɛ k'a dilan i ɲɛna a bɛɛ ye maliyɛn denmisɛnnin munna olu tɛ ta ka don ba la ka se ka dɔ fara k'u ka fɛnw yiriwa ka d'u ma hali sigiyɔrɔ ɲuman t'u bolo denmisɛnnin minnu bɛ damanda la c'est vrai que dama fɛnnen don mais u bɛ labɛn cogo di pour que nafa ka sɔrɔ dama fana na minnu bɛ sanu bɔ yɔrɔw la olu da tɛ aw ka nin tubabukan fɔ ninnu na parce que tubabukan in yɛrɛ fɔli n'i y'a ta k'a jateminɛ le 1er décembre au 2 wari bi joli donna a la musaka joli donna a la ɲɛmaw ka falen kɔmaw ka falen an bɛɛ ka falen sinon an mago bɛ min na a tɛ sɔrɔ dɛ parce que ni ne yɛrɛ mana jeune kɔni ye téléphone portable 2 b'e bolo e bɛ Jakarta sanfɛ don o don ko je suis en train de chercher du boulot n ka cɛ boulot 2 b'i tɛgɛ kɔnɔ sa portable 2 b'e bolo Jakarta b'e bolo essence bɛ k'o la ko je n'ai pas de boulot e kɔni yɛrɛ e yɛrɛ ye boulot de ye o i ye entreprise roulante yɛrɛ de ye mais i b'i kunkolo kɛ ka baara kɛ petini dɔ nana yan a tɛ dɔgɔkun 2 bɔ a ko ne ma ko ale bɛ fɛ ko hali ni ne b'ale bila ale ka fɛn n ko ayi t'aw ka carré kɔnɔ école taara sisan ka na fɛn wɛrɛ kɛ dɛ chaise den 5 ɲini den 5 ni fɛnw bɛ yen i ka k'i ka contribution i k'a fɔ ko bon ko e nana ni nin chaise den 5 ye n'i y'o o chaise den 5 lataga ye dɔw b'i ɲininka e ka chaise tɔ dun i b'a fɔ ni ne 5 bɛ n bolo n bɛ k'a di mɔgɔw ma yanni n ka se ka dɔ sɔrɔ dɔw b'i dɛmɛ aujourd'hui il a 196 a ye basi san ka bafulu san janaja ka dɔgɔ a tɛ wele min na fɛn o fɛn fo mɔgɔ k'a faamuya k'a fɔ k'u bɛ nafa de sɔrɔ a la mais ni mɔgɔw sigira hakilinaw tɛ baara kɛ c'est pourquoi kuma la n bɛ ɲininkali kɛ aw ka APJ n'aw ka fɛn ninnu u bɛ ka mun de ɲ'an ye ANP FAFPA ni fɛn ninnu ko ka jeunes dɛmɛ baara la u bɛ k'u yɛrɛ de dɛmɛ parce que olu yɛrɛ de bɛ fonctionner a kɔnɔ olu yɛrɛ de bɛ wari t'a kɔnɔ olu yɛrɛ de bɛ fɛnw bɛɛ k'a kɔnɔ mɔgɔ si tɛ foyi sɔrɔ
projet kɛ kun ye projet tigiw k'olu de développer ka fantanw ka wari dun o la o don y'an ka muso dɔw wele ndemugu ko u bɛna ko muso minnu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ u ka furuw kɔnɔna na ne ko n balimamuso ma n ko aw delila ka lafiya de sɔrɔ furu kɔnɔna na aw bɛ soli ka wuli aw de bɛ taa nɔgɔ la kɔ kɛ ɲɛ aw de b'aw ka pipiniyɛri kɛ aw de b'aw ka nakɔ sɔn aw bɛ taa aw ka jaba feere ni jaba ma sa aw de bɛ segin ka na tuguni o de bɛ kɛ ka nasɔngɔ dafa aw bɛ lɔgɔ min cɛ o de bɛ taa kɛ ka tobili kɛ jɔn bɛ na fɔ aw ɲɛna k'aw ka taa ko olu bɛ na taa kuma aw fɛ tile kelen bɛ tile fila ko o bɛ na muso bɛ gɛlɛya min sɔrɔ ga kɔnɔna na ko k'o bɔ aw kan u b'aw kɛ jagokun de nin bɛɛ de kan ka lajɛ n'an bɛ fɛ an ka taga ɲɛ an ka baara sɛbɛlamaw kɛ baara min bɛ mɔgɔw nafa o don ko n bɛ bɔ kuma na yen yɔrɔ la an bɛ Sibi Keba tun bɛ yen u ye Sibi maire 20 wele k'u kana réunion na centre la CSS la centre de transformation u bɛ musomaninw ta k'u former baara la u yɛrɛ bɛ se k'u jija u yɛrɛ ye cogo min maire bɛɛ nana Sala Babi ko u ma ko ni nin kun y'olu ka dugu ye ko sama sɔrɔ ko maire b'a fɔ ko ka per diem d'a ma parce que a bɛ mɔgɔw kun na ni ɲɔgɔn ye kɔni bɛ yen dɔ bɛ di Patrice Talon n'a ka ko bɛɛ a kɛlen Benin président a ko atelier fɛn fɛn bɛ organiser Benin kɔnɔ dɔrɔmɛ tɛ di a la a musaka bɛ kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ donc an k'a lajɛ n'an bɛ fɛ ka yiriwa n'an bɛ fɛ ka taa ɲɛ n'an bɛ fɛ ka taa fɛn sɔrɔ san wɛrɛ a kana fɔ ko e tɔgɔ ye ko ministre tantɔ k'e ka n'i jɔ mɔgɔw de la k'e tɛ ka se ka fɛn ɲɛnabɔ quoi ou bien i ka ministère wari bɛ taa yɔrɔ min i k'a fɔ a dɔw yɛrɛ ma se hali vérificateur t'a la walayi e bɛ vérificateur ta ko ka taa mun vérifier ou bien e bɛ clé ta ka taa mun o fɛ san daminɛ tɛ nin ye tan sanu ma bɔ ni budget ye sisan fɛn na budget bɛ dilan cogo min na a bɛɛ dɔnnen tɛ min kan ka taa yɔrɔ b'o dɔnnen tɛ cɛ m'a f'i ɲɛna o don ko san o san Modibo Mahawa Magalu ko wari bɛ di Mali baarakɛyɔrɔ da bɛɛ ma u ka courant ni ji sara ko mɛ k'a wari tɛ don a la san o san mais i b'a dɔn ko énergie ka juru bɛ mɔgɔ min na ni Mali bɛɛ ya gouvernement o bɛ se ka faamu cogo di ni hakili bɛ baara kɛ e ministre min bɛ e bɛ sɔrɔ ko kunna e b'a dɔn cɔ ko énergie bɛ gɛlɛya la munna e bɛ wari ta ka di ninnu ma tuguni ko olu ka t'o don courant i t'a di énergie ma wa aw bɛɛ bɛ kulu kelen kɔnɔna na ye c'est comme o don Mariko denkɛ ka affaire ni denmisɛnnin silaka ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ye kuma dɔ fɔ ne y'a mɛn mais ne m'a dɔn n'a y'a sɔrɔ aw tɔ y'a la kɔlɔsi quoi k'u convoquera yɔrɔ fɔlɔ min na k'o kɛra commune 5 tribunal ye ko commune 5 procureur ko k'u ka taa k'u yɛrɛ ka nin ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ mais o kɔfɛ commune 5 procureur n b'a dɔn Ousmane Fati o y'o kɛ pour que sɔnɔgɔya ka don u ni ɲɔgɔn cɛ u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ mais o kɔfɛ tribunal wɛrɛ bɛ se ka olu convoquer cogo di tuguni ça veut dire k'an ka mɔgɔw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama pour i ka taga tribunal la i bɛ tɛmɛ diyagoya yɔrɔ dɔ de fɛ n'o bɛɛ kɛra ka ban n'o procureur ko vraiment nin ko in bɛ tan cogo la a ye nin kɛ tan aw bɛ se ka taa convoquer cogo di tuguni il faut k'a ka harmoniser sinon ni dɔ dɛsɛra i la a bɛ taa n'i ye fan wɛrɛ fɛ et puis a bɛ fɔ yɛrɛ tribunal yɛrɛ la n'i ye ko kɛ mɔgɔ la i b'a wele yen tribunal de la e min ye ko kɛra n'o e min na ani a tigi bɛ yɔrɔ wɛrɛ a bɛ to o tribunal de la mais n'aw taara kɛ yɔrɔ bɛɛ ye dun an ka kunu n'an kunu na an k'an jija an ka kuma dɔgɔya an ka waleyaw timɛli kɛ sinon mɔgɔw bɛna an fɛ yan ka na an ka sɛbɛnw ta ka taa n'a ye ka t'u sago sɔrɔ a la anw ma dɛsɛ ka port de casque kɛ yan Burkina ye communiqué kɛ ko à partir du 2 mɔgɔ si tɛ yɛlɛ moto kan ni casque t'i kunkolo la n'an ko an b'a kɛ minnu yɛrɛ bɛ casque feere olu yɛrɛ bɛ fara mɔgɔw kan ka mɔgɔw kɔnɔna suruku nin bɛ ɲɛnabɔ cogo di fanga tɛ se ka siran fanga ye fanga de a b'a jɔ a jɔyɔrɔ de la a dama kan ka kɛ a bɛɛ ye ala ka sini jira an na ala n'a kira sɔnna ma Noël fête ala k'a diya kosɛbɛ min ye san wɛrɛ Noël ye ala k'a jira an bɛɛ lajɛlen na sini kɛnɛ labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma